ko somogada sanji ko atuma kelen nyigi bon nani bakari ko ma nyigi ay awara wakati na asro sama damno d'accord ko jogodi ça va ka kene ko sobe bon ko jogodi sa bon ko guduba sanna na afana fa bon ko boli nyel do bon c'est une saïma na femme fait sani ana femme fait ça me chugo minani yoro chama asro de kuna nana bien nana ko ma same dona same dona to de nya aywa tubarakalla Etienne Nyare bamano ko ni koti ko sa ko san nali bi na ko sonisa ni koti ko sa san nali na ko soni abosa o chen oye ay mais ça na evita na ko son jodi bon fona soro juti gele ati na ko soni te jigu ya c'est sans fenêtre ji wa ça ma sega na ko somble o amazoga no amusko ba do fona ko ni ame koti ko sa ko san ko te ko ni san nana na ko soni o ko ni bisa o ko le mesade ni san nana na ko so ko ni bobla ko ma mum fara bi wasi san koro ko aleka wasi kuntido attention parce que mo ko kono ko sanjido alors que wasi jira du wasi jido mais mo ko ba ke sanji mo ko be sanji Allah akbar ko sankulu be digi sankulu be digi ni kulu ni kabakolo kulu la o sambe digi ko do bitame mado la sambe mangando bo no o sanana abege cheni ayo amba ku jeli moy ko ba fara chogo sanji bi ko kon ba fara awo chen ako ko ba fara chogo sanji bi ko kon ima ko mado wo fo ko jicha aleno ko jegamina gela aleno o be kay samya wakati ni samya be ga fenge jibe jigi donc wakati anga couranti ga bo fene be damne energie ba fa go jité baxno Allah akbar ayo bismillah bi taratay sikatola juin kalo kile muka ani kele namu sa ba fla le ni ta muka ani fla on appelle ça la journée de la musique mondiale 21 juin journée mondiale de la musique ni santé coronavirus ni gelea mumbe ana ani bakara ambita fatigue radio ta fatigue on va transmettre direct le 21 juin enfin mon ça fait 40 ans qu'on fait la fête de la musique à travers le monde initiative de Jacques Lang ministre français merci ko yele wakati na tabolo bon amba damene le soro e faso reka fasri ale ko didi e soro ale kuma le no fami ka de kunungo tena juin kalo kile muga samango ka olufe no chama cha fanga nyom koni o colonel Assimi Goïta ale koni Sénégal tracteur koni kile koni di ayera ka fo tracteur kemefla alini muga ani duro de kon benadi Sénégal koni ma wasa ubseka uira deme choko mina sene o hukmu konna na esor alibi ani abetu nyokon fe ayira ka fo bamanchi wali jugu min konin kera jalasa ko kaw olu fe no hukmu konna la jamana nyugo koni ayira ka fo ko ka kile sabata sibla konin ke kake abamato olu ye esor aleka la selidu l'esor ango bla le reporter ango kono la jele mune ba kono reporter ale kuma lo no femi kan kalango hukumu konna na yira ka fo ayem mo ni o koni kalandon koni ka kulu koni uloga yira ka fo ko olu kon ku kembe ka préavis de grève koni blako koni umabo adogo koroko ube a maintenu reporter ale kuma na o ka ali biani reporter beto no fa ayira ka fo Nimetalike kalatako hukumu konna na shara kuramunu koni tara yira ka fo ko M5 RFP ale koni la nyini koni ke chama chafa koni nyamogo fe ko wasa obseka sigi loi nouvelle loi électorale ka seka sigi akan choko minna reporter ale kala silidu aywa le républicain la seli jumain républicain ale kumana ko bangaskaw olu koni fe no yira ka fo bamanchi wale kebo koni kera sababu ninka civil keme ale ni bisaba ani fla ka olu koni bone uni na yira ka fo ni wale ko fo len koni kera dugu saba o de la républicain ale ka la selido alibi ani républicain beto nyokon fa yira ka fo ko nouvelle loi électorale koni ka kembe sababu ninga politique mo koni kodo nokona ambe wakati mina iku 600 alibi ani républicain beto nogon fe ira ka fo casque bleu mo no ministre mo ka mo do koni ko ale koni fene bonena anina mugujugu perendo koni senfe républicain ale ka la selido l'indicateur de renouveau ale kodi
indicateur du renouveau ale kuma le no fɛn min kan o de ye lakanabaliya kɔni ye mali la ko dɔ kɔni bɛ ka fara a ka yira k'a fɔ ko a kɔni kɛra sababu ye ni ka maa min kɔni bɔ i sigiyɔrɔ kɔni na ko a bɛ taa mɔgɔ 370 ale ni 70 o la k'a kɛra sababu ye ka min kɔni labɔ mali yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ taa 1,000 ale ni 70 ani a ɲɔgɔn kunkanfɛn o la. Indicateur du renouveau ali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw kɔni ka kumaɲɔgɔnya ko makɔnɔni kɔni kɛlen don Bamako ani kalo tile 23 ka taa bila tile 24 o la. Indicateur du renouveau ali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na ni tali kɛ bangaskaw olu fɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'a yira ɲɛmɔgɔw kɔni na ko désobéissance civile kɔni ko u bɛna o baaraw kɔni daminɛ bangaskaw olu fɛ yen ka kɛɲɛ ni lakanabaliya kɔni ye. Ali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamanciwale min kɔni kɛra okumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw ye tile 3 tasibila kɔni boloda ka ɲɛsin a banbatɔ olu ma. Indicateur du renouveau ale ka laseli don. Ayiwa l'indépendant ko di. Indépendant ale kumalen no fɛn min ka o de ye nouvelle loi électorale kɔni ye a yira k'a fɔ ko yɛlɛma 92 kɔni donna a kɔnɔna na okumu kɔnɔna na M5 RFP ale kɔni ye laɲini kɔni kɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ n'o ye Asimi Goyita ye ko ni bɔle kofɔli min kɔni kɛlen filɛ nin k'a kana bolonɔbila kɔni kɛ a la fɔlɔ k'a ka se ka jateminɛ kɔni kɛ a la. Indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale fɛnɛ kumanin bɛ kɛ bamanciwale min ni o kɛra jalasagu fo ka taa se janwale ale ni dege sagu ma k'a kɛra sababu ye ni ka maa 132 kɔni bɔnɛ o ni na. Hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ dugukolo mankan kɔni bɛ sigida dɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jala kɔrɔba fo ka taa se gele kɔrɔ ale ni hɛrɛma kɔnɔ kɔni ma ko hukumu kɔnɔna na u ka faraɲɔgɔnkulu bɛ yen n'o ye collectif des victimes k'u kɔni bɛ u ka dugukolo kɔni ɲɛɲinini kɔni na a yira k'a fɔ ko dugukolo kofɔlen kɔni bɛ taa hectare 800 bɔɲɔngo kɔni na. Indépendant ale ka laseli don. Nouvelle horizon. Nouvelle horizon ale kumalen no fɛn min kan o fɛnɛ ye nouvelle loi électorale kɔni ye ko M5 RFP ale kɔni bɛ ka laɲini kɔni kɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ k'u kana ni loi kofɔlen kɔni kana bolonɔbila kɔni kɛ a la fɔlɔ min ni a kɛra CNT mɔgɔw kɔni fɛ juma tɛmɛnen hali bi an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na Sulemani Den ni ale kɔni ye kulu min kɔni ɲɛsinnen don sariya koya ɲɛnabɔliw ma CNT kɔni kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko tile 8 kɔni bɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni bolo ni wale min kɔni kɛlen filɛ ni ka bolonɔbila kɔni kɛ a la walima ni ka a la segin ni ka yɛlɛma kɔni don a la a yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni fɛnɛ bɛ se ka cour constitutionnelle kɔni mɔgɔw fɛnɛ saisi wale kofɔli min kɛlen filɛ nin ye. Nouvelle horizon ale ka laseli don. Donc an ka jateminɛ juma sibiri kari tɛnɛ talata o tɛ yan an bɛ 5 la donc an tora tile 3 an ka jateminɛ juma dɔw tɛ segin yan juma wɛrɛ tɛ segin yan o b'a kɛ 8 ye donc an ka jateminɛ ayiwa Mali Tribune. Mali Tribune ale kumalen no fɛn min kan o de ye Dr Ibrahim Sango ale kɔni ye laseli kɛ ni ale ye kulu min kɔni sigilen don ka kalatakanw ko olu jateminɛ ale y'a yira k'a fɔ ko a kɔni an bɛ wagati min na i ko sisan ko kalataw kɔni ko olu baaraw kɔni ka ɲi ka se ka kɛ. Mali Tribune ale ka laseli don hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa min tali kɛ dumuni ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Japon ale kɔni ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Mali ma fo sefa wari miliyari 1 na. Mali Tribune ale ka laseli don. Ayiwa an b'a kuncɛ na o tɛ baasi ye tilegan fɛ bɔ ka walawala ka walawala ka wɛsɛ kɛ tɛ wa Etienne Yare an ma bɛn o ma an ka waati n'a ko waati tɛ kelen an ka waati tun ka di n'aw ka waati ye Mali tun ka di n'aw ka waati ye o ɲɛmaa ye olu ka hakilina tun ka di ni sisan hakili ɲɛmaa hakili école taasira la oui depuis 91 fo bi école ma se ka ba sɔrɔ ka sira sɔrɔ ka ba sigi depuis 91 école tiɲɛna école privée cayara taabolow cayara sisan ni i bɛ passer bac la o t'i orienté i bɛ passer DEF la o t'i orienté i bɛ taa école de médecine la 3e année u b'u gɛn i bɛ taa INSEP la 4e année u b'i gɛn école tiɲɛna bi maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye u b'a fɔ et puis u b'u kaba k'a fɔ denmisɛnnin tɛ baara sɔrɔ u tɛ baara y'a la bandiya cayara suɲɛniya cayara mɔgɔw bɛ taa ko kan mun na mɔgɔw tɛ taa ko kan n bɛna mun fɔ sisan fɔlɔ-fɔlɔ e ye fantan den e ye faama den o tɛ école la a bɛɛ ye kelen ye
sisan n'i tɛ faama den ye n'i t'i sɔrɔ bɔsɔntigi den ye ou n'i se t'i i fa bolo dɔrɔn i ka kalanko bɛ nɔgɔya a tɛ nɔgɔya. a tɛ nɔgɔya dɛ. hali i ye fantan den n'i hakili ka di fana i ni jɔyɔrɔ mun kɛ o t'a d'i ma. a tɛ d'i ma. donc o de ye an ka problème bɛ bɔ o yɔrɔ la. ɲɛmaaw yɛrɛ nɔ don. hali ni kalasa bɛ kɛ ni ko kala ta concours bɛ kɛ examen bɛ n'a kɛ. n'a bɔra école la ka taa baara foroba baara la. hali i bɛ se e tɛ taa. e tɛ taa. maa mun bɛ maa dɔn. maa mun bolo b'a kɔ sɔrɔ. maa min bɛ se ka sanni kɛ. ou maa min bɛ se ka influence kɛ. o de bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. o de bɛ ka mɔgɔw décourager jeunes dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko u t'u yɛrɛ segin ka taa ko parce que k'u ka mɔgɔw talen b'u bolo déjà. an ka waati la. ko formalité dɔrɔn de don concours ninnu. an ka waati la. parce que a bɛnna a tilala an ka waati la. aw ni Bakari de ye laban ye. a jɔr'u ka waati la. école tun ye on dit que l'enseignement est obligatoire et gratuit. a bɛ an ka sariya sunbila ko école kalan o ye diyagoya de ye ka taa école la u bɛ taa i yɛrɛ minɛ diyagoya ye somɔgɔw bolo ka taa ni école la. sisan o t'a la dɛ. n'i taara école la fana ko obligatoire et gratuit i ka somɔgɔw tɛ foyi kɛ. an ka waati la an fa bɛ 150 d'an ma san kɔnɔ. o 150 an bɛ taa n'a ye école la an b'a di directeur ma u bɛ reçu d'an ma an bɛ taa di i fa ma. u bɛ cahier bɛɛ d'i ma école la. ni cahier banna i bɛ taa n'a ye direction la. direction surveillant b'a fara dɔɔnin u bɛ cachet k'a la u bɛ cahier wɛrɛ d'i ma. ni bic banna i bɛ taa bic bɛ d'i ma. an bɛ encre dilan ka encre dilan k'a di responsable ma k'a dilan k'a kɛ classe kɔnɔ. o y'a mɛn livre bɛ na règle ni fɛn ni muso ka règle n'a kɛ e ka n'a kɛ fɔ don o don an bɛ taa ta responsable bɛ taa ta surveillance la a bɛ n'a ye k'a bila an bɛ tableau effacer an bɛ baara kɛ. i y'a faamu. o de tun bɛ kɛ an ka waati la. mɔgɔ mun se t'u somɔgɔw bolo ni midi sera olu bɛ taa cantine na u bɛ taa dumuni kɛ u bɛ to école la wula fɛ ni anw seginna parce que anw kɔni bɛ taa so an bɛ dumuni kɛ wula fɛ an bɛ segin so o fana bɔra école la sisan sisan n'u jiginna maa si tɛ segin. mais sisan cantine ko nin est-ce que a bɛ hali bi. a bɛ yɔrɔ dɔ la a tɛ yɔrɔ bɛɛ la. mais pourtant cantine wari ni miliyariw de bɛ don a la sa. jɔn de fɔ n b'o dɔn donc o waati ni cantine bɛ yen. tellement que dumuni ka di an yɛrɛ mun tuma dɔ la an bɛ taa an den ka dumuni kɛ. a b'aw den ka awɔ. an bɛ taa an den ka dumuni kɛ tellement que dumuni ka di. parce que cantine la yɛrɛ dɔw bɛ dumuni kɛ cantine na dɔw mun b'an b'a fɔ sebu o yɛrɛ dumuni tɛ tubu kɔsɔ parce que pomme de terre ninnu ani café ninnu ani bɛn ninnu bɛ d'u ma. cantine ko ka di dɛ. Rio Grande ɲɛnama ka sɔgɔ k'a la. o waati ni sisan tɛ kelen dɛ. a n'o di tobilikɛlaw yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'o fɛ o latunu. n'i y'i jija n'i tɛmɛna dɛfɛ kan i tɛ échoué. n'i tɛmɛna dɛfɛ kan fɛn fila siko t'a la u b'a lajɛ ni si ka ca kosɛbɛ u bɛ taa ni ye san 2 kalanyɔrɔ la soit u bɛ taa ni ye CFP soit u bɛ taa ni ye IPEC san 2nan u bɛ taa ni ye école d'infirmière la ni i san cayara mais a ma taa ɲɛfɛ dɔɔnin u bɛ taa ni ye san 4 yɔrɔ la soit u bɛ taa ni ye SICA la u bɛ taa ni ye ECS la u bɛ taa ni ye fɛn na INSEC la i y'a faamu. maintenant ni e denmisɛn kɛnɛ u bɛ orienté ka taa lycée la n'i tilara i bɛ na école b'a la mais o waati n'i bɛ lycée la ka ban dɔrɔn i ka mɔgɔ ɲɛ n'a ka di i ye lycée bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka taa ka bɔ Tɔnbukutu n bɛna lycée kɛ Sikaso ka bɔ Sikaso n bɛ taa lycée kɛ Kayi ni école datugura u bɛ réquisition di u bɛ di yan n bɛ taa avion na u bɛ taa bateau la u bɛ taa mobile la mun ka di n ye n b'u dɔ la ka taa so ni vacances banna o réquisition retour bɛ di yan n bɛ segin ka na o Mali kelen o tun b'a la. ni mɔgɔ mun bɛ bɔ ɲɛfɛn kɛ groupement rose parce que lycée kelen de tun bɛ yen o waati la région fa b'a la kunna lycée tun bɛ yen lycée tun tɛ yɔrɔ bɛɛ donc n'u passé n'u y'o orienté somɔgɔw tun mun bolo internat tun bɛ yen u bɛ internat u bɛ dumuni d'u ma u b'u furakɛ u b'u tenue 2 d'u ma ani sous-vêtement 1 o de tun bɛ kɛ o école la i y'a faamu maintenant ni passera bac la ni nana Bamakɔ yan c'est-à-dire a y'a sɔrɔ grande école de bɛ soit ENA école de médecine ENI INSIP ni i passera bac la ka ban n'i taara INSIP la n'i dɛsɛra u t'i gɛn dɛ sisan n'i dɛsɛra u b'i gɛn i perdra fo ni wari b'i i fa bolo ni i dɛsɛra INSIP la u bɛ taa ni ye fɛn na INSEC la n'i dɛsɛra INSEC la u bɛ taa ni ye IPEC san 2 la i t'i perdu fo ni e de ye ko n'i tɛ fɛn dɔn donc o système de tun bɛ yen n'i bɛ école de médecine la n'i dɛsɛra u bɛ taa ni ye ESS la n'i dɛsɛra u bɛ taa ni ye école des infirmiers n'i dɛsɛra o kɔni i b'i yɛrɛ o kɔni olu y'u se kɛ o tɛna e tɛna fɔ kɔni olu ma fɛɛrɛ kɛ e de y'i yɛrɛ gɛn
mais o wagati avantage u be jama kuma ca voilà. jama kuma ca et puis kalan kun man di mɔgɔw kun tɛ kalan nafa dɔn voilà. se k'a fɔ ten ni bɛ ENA fana ni dɛsɛra u bɛ taa ni ESICA la ni ma se ESICA la u bɛ taa ni CFP la en tout cas u fɛrɛ kɛ pour que i bolo lankolon kana bɔ école la bon o de tɛ yen sisan mais sisan fɛnɛ jama cayalen don koyi jama cayalen don jate jama cayalen don dɛ o de y'a to n ko gɛnni cayalen fɛnɛ don parce que e tɛ se ka t'i ta kɛ manamana ko ye k'a sɔrɔ dɔw bɛ ka place ɲini voilà i m'a ye bon sisan o de mun bɛ yen mɔgɔ mun n'i y'a mɛn e bɛ école privée la an ka waati la o ye maloya y'anw fɛ sisan waso don se bɛ n fa bolo se bɛ maso bolo n bɛ taa diyaɲɛ école la école mun ka charme waso an ka waati la n'i bɛ école privée i bɛ malo n'a nana i bɛ malo parce que i gɛnna de maa mun gɛnna de bɛ taa école privée la donc dɛsɛbagatɔ de bɛ taa école privée la donc jamana ma solution foyi sɔrɔ e la voilà an ka waati la n'a fɔra o ye maloya ko ye de tiɲɛ yɛrɛ wagatiw tɛ kelen waati tɛ kelenw tɛ voilà et puis an ka waati la école privée nin u b'o jate a kelen kelen de bɛ sisan école privée kɛ kɔrɔbɔrɔbutigi ye ni hali Baxi bɛ se ka dɔ dayɛlɛ sisan n'a ka d'a ye ɲamana kɔfɛ privé cayalen don privé cayalen n b'a fɛ k'o de fɔ ye donc ko yɛlɛmana tiɲɛ an ka ko lajɛ mun y'an sɔrɔ pour que an ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la et puis an ka waati la école bɛɛ bɛ taa 1er octobre école bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ 30 juin bɛɛ bɛ datugu ɲɔgɔn fɛ fo n'a bɔra école mun bukuli kɔrɔ parce que olu n'an ta tɛ kelen olu bɛ don samiya donda ninnu na voilà n'a bɔra la école bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ministre bɛ na 1er octobre k'a ka discours kɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ mais wagati fana bon sisan école tɛ datugu yɛrɛ o y'a sɔrɔ fanga yɛrɛ de bɛ yen voilà bon sisan école yɛrɛ tɛ datugu wagati mana min ja o bɛ taa ayiwa i y'a faamu sisan ko école yɛrɛ tɛ datugu ni dɔ bɛ vacance la dɔ bɛ don o dɔ kuma dɔ bɛ examen kɛ san yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye o dɔ sortie dɔ kɛra ENA la une promotion ils ont fait 7 ans pour avoir un diplôme de 4 ans 7 ans 7 ans 7 ans wuli yɛrɛ côté promotion de 7 ans tiɲɛ d'accord merci merci beaucoup